Kouma sabu ma torola si tunu ya tunga ngi mami tara fenyi tunga fe ani mami jamana kono kuma we fenyi na o se ka soro ke chugo di soro Nafolo bara tilma yere me bi bulu kuma e dale bala lagara saka wuli be yere balo na la ilajo anya fe yibi se ka jabi ndi ala mani be ti yibi se ka gadujo dal mata yere ka Nafolo bara tilma me kuma sabu mo yere di korotole ko korotol mama bi dama kashi kan la bi a be soro no fe ko kuma soro tilma dun da dube ni folo na ko bara chewo na fara mo chewo e bara ke folo karamo e baro ke chewo nu kera fe a dalu me bi ko ni ya so i popolo la ni ga doni ni serama ni ya ke chewo na ne chewo bi ni jume alhamdulillah sefuba ikan yi na bi apakabi ana chenjira haluma juma na yi fo do wa ko kuma abin da ga jira kamo émission dominé vidéo nu nyefe on man galo ne bi fefe bodda abe fen jarabilende abe fen gabo kuma di mba ta rodo mba bla rodo mba bo rodo wa be boranya mi shife ka salo mo shife la ba monodi on go kuma te kuma jantikinda anti jantikindo mo la mo to sukulu nyonga an go kuma tuyi on go kuma te kuma dladladunyi an ala to ko te ala to bo rondawi on be kuma ne femu lui hakikaudi ismullahi la a'zamu qasu ulu kilo dibi on bolo sifla hanni an kuma toy wado mala ngo ci kuma ta jamile bale wari nite yen kam na mo bo bidu ba ne o defo on ye baraka lawdi may baraka ra entreprise ri ba bolo ya ni moranche ya na na bona ala na so entreprise ri ba garu de on ye baraka ladi sifla on ye kala niya beke baradila kana mo kono ka don nyini ko kono kana nyini mo be ko dila kalanje era da mana ne santani sheki diga kalanje to na kam ne ma sheki mo ya kama si fla tatte pulu pala pulu de tatte mo ko mo ya wi de la kan yere ne ke wala ne ko ti ni ko ko mo dron c'est fini anti sidi yere la dia la ko wala la nuzaqi anfusana anta yere sania mashi mais ami mi fodron kan Nafolo ko bara ke hadama de ka se ka boddi ko sefula o Nafolo ko bara mo be onbulu ka ba ko dilu Allah ni ere kan ni ngalite a toko do be ne ta kan ka fo réseau nyafe parce que hala ke menen ko bi se ka jela ki so ala e muna parce que ire bona o de be ka mo ko de be mo beti fo mais o be se ka ke dibila ambe dibila ka hadama do mo ko de sefla an Nafolo ko baaraw be no yi ko ko kosbe antu mi do ke mo koy no ya na film ko Nafolo ko baaraw e mu Nafolo ko baaraw la bora la na bona na fili do so mani mo ma de ka ne ke folo ata ba ko ka haketu abi kila mo de o ka bise paratale gore ben de tim parata ka prata ka ke bona ana bona fini dali fini ko ka la ka ke bora ka labe sefla ka ala welo ka ko ko mi bidai hakili ba to fa ala welo dila ka ko ka la ben be ka sefla no bi ko mi na fo telephone numéro de fo di RF da suna niya do direct do parti voilà donc ni chemun ani chewe nyonzo mun nya ira ka fo ko bi se ka jogo kenu ko sefla ba ke bi abitati de di mala ka wati di be soro ke ga bel wati depuis ramana do me ba do kini feno be nono o yi ko ba ko yi o ko fe sira woro fene be munni ni jiti kile se flami mi ke mo ko ana barasilo be go go en Nafolo bara to ba ko o be nge kuma bu barasile me do barasile mun be amma le la ale bara be kan isabe no e dangala bara be kan isabe se flani bara mun be ka ba ko dindo ami bara do be weekend sai no e dangala do be weekend sawara be ko ningi nanga ni ale shufe iba sura fari ba ko warje ba ale ra yili do ko kore tamashin be ga ni na la so tamashin dangala yili so tamashin hali sugula dangala yili so tamashin donc se flanga ni Nafolo ko bara mun de sikimenta ko basle ni ka ko de hadama de ka asiga relation telma di ma ka daida telma di ma se flanga ni a do langa di do ma mali re la ale be ne ka mission su ko se
mais c'est là les dates ba million keme fla ko lo mais quel est 100 kele ani doni Allah akbar 100 kele ani doni 100 kele ani doni 100 kele ali bi bakane ma do ka shina orange money kele Allah akbar ba fu ya ba barkata ya tuna to ko fo ale ba ya do c'est là dangana bara ni kere warje dangana bara ni kere talibe relation ni daire tellement que ale bi ko ni no ale atadla ka ke na fa monto la ma a centre ni ba la ba ka ba sira te kala ba ta so bon moko ba ton fɛn ko ni fɛn tɔ tike mais ka jate minɛ totalement o tike i kɔni b'a dɔn ni fɛn dilanli dɔ kɔni parce que a cɛ ka ɲi a dilan ka cɛɲa sefula ni baara kabakomaw bɛ anw bolo ka taa se an ka sɔrɔlatundare sefula kama ala ka ne da k'a fɔ ko za wagati baki réseau sanfɛ ne ma deli ka mɛn mɔgɔ la de bɛ ala ka n yɛrɛ da ka n da bamananfin na ka se za wagati baki de bɛ kunkolo laban baki bɛ yen an y'a dɔn kuma de la ko y'a diya n ye nafa y'a dɔn cɛ m'a fɔ a ɲɛ kun m'a ta fɔlen kɔfɛ cɛw bɛ fɛ ka ladege mais n'i ye bagi dilan ko za wagati bagi don n'a ma kɛ kuma ta ye o tɛ dɛ kuma ye za wagati bagi de di ne ma a filɛ n tɛgɛ la n ko n'i y'a don tile 14 ala ye ne ka musa jaabi kɛ ka bon ma n tɛgɛ dara miliyɔn kan nafolo baara tɛ foyi ye sababu kɔ bɛɛ n'i ka musa jaabi cogo don cɛw y'a don min ta jaabira an ta ɲɛ cɛw fana y'a don min ta taara sanfɛ tile 20 tile 25 tile 30 tile 40 bɛɛ n'i ka ko cogo don o tɛ tiɲɛ o kama za wagati bagi kuma fɔlɔ de y'a labɛn a bagi k'a labɛn moridenw bɛ za wagati fɔ an y'a dɔn ko za wagati b'o tiɲɛ b'a la mais kuma ne y'a tiɲɛ sɔrɔ e de fɛ parce que i y'a kɛ cɛw ye nafa sɔrɔ i y'a kɛ ne yɛrɛ ne ye nafa sɔrɔ o kama za wagati bagi bɛ bɛɛ ka disposition na an ka taa kuma inchallah donc sefula ni baara bɛ an bolo an bɛ za wagati baara jɛma kɛ mɔgɔw ye an b'a baki ko tɛ kelen an b'a baki dilan mɔgɔw ye kabako la a waati d'i ma la ni fɛn o fɛn min bɛ yen nafolo ko baara sira la n bɛ kabako kow de an bolo ka teli sefula an t'a dɔn an bɛ dɔ ta ka dɔ to mais émission kɔnɔna don mɔgɔ mako bɛ se nin fɛn ninnu ma n'i ye ne yɛrɛ contacté an bɛ don a tɔ détail la an b'a f'i ɲɛna nafolo ko baara kabakoma minnu bɛ yen n'olu dogolen don parce que cɛ dumanw dɔ bɛ yen minnu mako bɛ nafolo la mais tellement que sefula o siran bɛ muru ɲɛ dɔw bɛ sigi ka émission in lajɛ sefula a kanu b'u minɛ u bɛ tila ka sigi ka miiri u ye hakɛ joli k'a ko da la fo bi u ma se ka dogo jaabi sɔrɔ sefula o kamanagan fɛ u b'a ko bila mais ka taa sɔrɔ hadamaden n'i b'i ka bana yaala i tɛ sanba sɔrɔ donc an ka nin émission ninnu de sen fɛ mɔgɔw b'i bɔ yɛrɛ kalama mɔgɔw b'i kow faamu u bɛ se ka kodɔnna dɔw ye ka gɛrɛ olu la o de la sefula toujours an b'a fɔ mɔgɔw ye hali ne y'i ka lajɛli kɛ ne b'a fɔ i jija k'i ka ko de kodɔnna ma parce que kodɔnna de bɛ se ka hadamaden dɛmɛ sur le champ k'i bɔ i ka degun. a tɛ tɛmɛ quoi kuma ka spécialité tɛ foyi ye nafolo baara kɔ n k'a ye prévu yira n na za wagati bagi n y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ k'i jilaja za wagati bagi ka k'i tigɛ n'a ka tile 3 dalu mara a b'o k'o 2 de di mɔgɔw ma ɲɔgɔn fɛ k'i dayɛlɛ ka za wagati i bɛ sɔrɔ ka bagi don ɲɔgɔn k'i ka ko dayɛlɛ ka za wagati bagi don mara a bɛ fɔ de ma confirmation totale kuma aw don maa dɔ kumana ne yɛrɛ fɛ ka témoignage kɛ ne y'a ci ma an ye maaw k'a lamɛn. a tigi bɛ libi ne moriya nafa ye Mamadou Kouma min fɔ ne dɔ ye sɔrɔ kun t'a la fiyewu a y'o de fɔ an sɔrɔ kun tɛ yen fiyewu maa ye baara de k'a ye bi a fa ko alhamdulilayi
abba ko alam to tungarangere sefla ni ya proke de boba dugula ambi je domina tellement ka era torole no moru bolo akanga war la kana bon ko ya na proke bo fuga burshi kono dugula tema dudi de be don magol kana fune fe proke na do ba shia kana aka bara war nema anga bara ke kan laben ke ka ci ama laben chile amana ka jabit nema sefla amatile mu habo Nafolo bara wuli bali be asoro bara wuli bali sababu bara wuli bali Cheick Mamadou Kouma ba fa mbal magay témoignage la fla libi Allah ha libéré be kishi Allah ku betana to warangi dala ka betana nafolo bara la mi ko se fla darebe chejo nga ma fa Mamadou Kouma wallahi jabi soro Mamadou Kouma ka nafolo bara la vogali be atiba aya keza wati tara se flying jabi soro ay na fulu baraga kuma fa en jabi soro ay ni ka kuma fa en jabi soro kuma mi fula inshallah ika bafi ma fere na fulu bara na fulu dama sa mo fere ko ka ko wala se fly bafi ma na fulu bara nyaye ni wati na bafi ma na fulu bara kan be wa ya bafi ma na fulu bara ka ba ko bo fere la re ka ba ko mo bi na fulu bafi ma na fulu bara la ay nasira mo be aka changa la ka fi bafima nafolo ko bara do be a bara fanga ka bo men watina amina ale ke spécialement nala chewo cha lati chewo che sika tuya se flami no de manasira ta ma bi ga bo ko fe kan fi mo bi se ga bo ko fe kan je fan tan nani bela jile fe teki mo ko sera ka sera so kan lati kera ika se kana na fen se chuna ya bafima nafolo ko bara ya na ben ka be ko fe se flami na la kene ka mo ko kai ta ko amina mo ko de menai nyina inshallah ala sone do munun ka fantaya ka dabla latike ka ke munun ko boda so amina ke nala so bina boda so nala so afana bafima nafolo bara mami we fa akabare ikra mali khona ikra mali kofe ikra ivoire ikra burkina ne erebe Espagne Italie na kadiye kana kuma refta ka bari rengena ka ke bil hake ka di me gata mais ni be jamana ko fa ba bara ka ke fon très chiba mbel fi ay mais ni ya kan akabari rengena parce que ma chama bi nga est-ce que am se awuli kana Mamadou Kouma fa bi jen jamana kan ni yere ya kan wuli kan bele bi bisina ka bara ko asisa ando na ka mawdo to kana diaspora nga fo libu ala ka be mo bila Mamadou atete mo ko duno bi sira ala kana ala ka yere kan nafolo bara chebe tado bete nafolo bara do chentuguri bala gazike betato wallahi billahi tallahi la ilaha illa huwa Mamadou Kouma bisi nafolo bara gazike bara ne ma fa se ka jembege nafolo tige de men nafolo bara doni me kuma aya kanya aya ke choyi prevu dai mi choyi afa mo kuma yu bon nokon c'est vrai gani e morga dise gauche on mission Kene kaya ni ka chelma do fu ne famanta Cheick Mamadou famanta mo famanta yi chelma abayre kala Allah akbar ko fa bi jinatigi bo morga ita shiri wati hashide ale fando abayre kala tete mo ba ni mor ma ke hashide ka illa fiya mor do ka fo mor doy ka sambi to ko duma me ika bara nyumona atete mo ba ti hashide abora chef lam fo mbaya tanoni kilo ara de bega fa ko ni be kudo famata ya foni ado ko se fule ga kuma be kudo ado nya wole ka dino ko krai chef fole na ka kuma telephone akra ne ka telephone ibe ga tan moro yara de fe tete mo ba wallahi famata be fendo wallahi ka kala ni morde be fendo ka ba baraba peu ti nye fendo jate minana o ye aka ko be damine aba fo mordim aya hakili to abango la c'est là ni o perdi ka bay mako sa peu awo de supasma no kena dore mako sa peu ala kande amina arabi ajara mama mo be na fulo bara la soro bara ikira commerçant ibe figar giga yiriwa ekara sanu na ben na fulo min mako ekara nyinyo nyinila Mamadou Kouma contacté WhatsApp kono jigi bela jele ga jigi WhatsApp kono 00223
74 48 36 42 Mamadou Kouma sebengo dum papier ko Bara alhamdulillah sefula ami papier ko Bara ke mo koy ma do fa da ko fe do re ko fe do fa seben ko ami papier ko Bara ke mo koy parce que ami papier ko Bara direct ke no e ka ke 24 heures la ko Bara be ka wati fiya la tete mo ba bo Bara sira wore be mino tikili Allah ko sira wore fene be mino tikili Allah ko num be tilmai parce que wati ko ni ndi mo ko ma ke bo papier ko de ko afana Mamadou Kouma namoro la wati corona bo koronda ma ga digi WhatsApp kono kuma do ka warre bloquer do ta be juru la do ta bloquer do rete million chama kuma do kono la o doni bilawa parce que de me ba ko do développer wa afika ke do ka marchandise bloquer do ka Nafolo re bloquer do ka fendo be juru la de célébration ma c'est pas la ma do ka pour faire tout alhamdulillah sefla mo ko munu be no ka fon bloquer le am se ko de me ka bloquer le mo ok a ko bi se ka dali ka juru bi mo ko la se ka juru ni sara ima ga be sara mi ka se ka do sara mi de me ko la o bi ga master di so de nana abi famo bula bloquer le ka se ka so yo sefla mo Bara ke ni be on bu 24 heures Bara di 24 heures karbali Bara no ke na sara ko bo ka Bara ke do ibi ka ko ni so ro tetemo Cheick fra wuli bali be wa Cheick mala wa alhamdulillah sefla Cheick fra wuli bali be et puis Cheick bala Cheick rere bala mais Cheick fra de chara bi ko ju oh be ko ka takadi mais ambe ala fo ala ni ci ala sona ka mu doni fitini no ya na bo di mo ko ma o e kabo ko ni ala sona ka la tige mo ka ta sefla ibe ala fo ka barka na parce que ale fen ya kema ka fo ayo chi bi chi no ira le ka bi ko o fo duma bi ambulo e tay ka suma de o bi ira fa ma fu chi la de ka su ko su bi bana su ko su c'est la fo bi ambulo ya mi de mena insha ajare Mamadou Kouma mi fo ila kuma ko chekuma na kuma ko chekuma o de do wi ami do ke ana jamana ni na ka do ke jamana fa mai ko fi ami diaspora no fo bela jele ba lana farafina be fo be ba me Mamadou ko be kan laje no wati na ka foli ke kanu ba be wali no do wati na ajare ama fo jembe maminta lajeli kana ti firima le saba ki boyga siri hono ki boyga gele ya hono ka soro dali mi aka kama ko siri gele o babu Nafolo Bara e ba fo am dabulla kan tugumna bi ki do soro hono mami me be ka soro nyoni Nafolo Bara ala ka fige do soro hono Mamadou Kouma contacté ñoro fo don ba betifi makela bete kuma chenite parlite chenidu ay chen Mamadou Kouma la o kama mamme fa ka bariya ki bo geleya kono sango geleya ega bitiki ka marché ne Nafolo ko so era de geleya bi no ne taratunga fe be fa fene so ka figo so on fuite ko la ni sababu te o sababu Bara ni mantiki la bela jele ga jigi WhatsApp kono ndara la ma ka dala abi se fere ala ta ko fe ma fa se ga jebe mo gila me kuma be mi fa bo metiliti la 00223 74 48 36 42 bela jele ga jigi WhatsApp kono andale bela en confirmation confirmer le anga danatiki andale be mamuna kuma o ma bela jele kana ni mo go na be se mina on view na ti se mina ni labla o te chen afamna 00223 74 48 36 42 Nafolo Bara wuli bali tigi assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh akambe jomati